ils sont 16 000 mɔgɔ ba 16 olu de bɛ école communautaire la i b'a dɔn gouvernement b'u sara joli 5000 a bɛɛ ni ala cɛ an b'a ministre wele téléphone kan 5000 mɔgɔ dɔw bɛ Bamakɔ k'a bɛ ta a bɛ ta u tɛ ninnu ka kɛlɛ kɛ parce que ninnu tɛ Bamakɔ école karamɔgɔ fɛn fɛn bɛ Togoda la a ka sara ye 5000 ye anw ko gouvernement na i bɛ ka convention violer i bɛ ka fɛn bɛɛ violer hali simigi Mali sariya simigi aw bɛ t'o violer ninnu t'o sɔrɔ état de b'u sara i b'a dɔn gouvernement ye min fɔ ko sara tɛ ko accompagnement de don mɔgɔ minnu bɛ école karamɔgɔya la école karamɔgɔw don u bɛ ka denmisɛnninw former aw bɛ fɛ école ɲuman ka sɔrɔ école ɲuman tɛ olu ninnu dɔrɔn ye o école bɛ daminɛ ni nin denmisɛnninw de ye mɔgɔ ba 16 5000 gouvernement b'o de d'u ma an ka nin accord la a filɛ Kasim gouvernement k'a ma u bɛ sɔn an ko k'u intégrer pour k'u ka tɔw ta sɔrɔ au moins 30,000 40,000 ni école karamɔgɔ kan ka ni mɔgɔ kan ka kɛlɛ kɛ école karamɔgɔ de kan ka nin kɛlɛ kɛ o mais yɛntɛn bɛ k'a kɛ mais n'a ɲɛna i bɛ na tige wɛrɛw y'a la yɛntɛn ko k'u intégrer en même temps gouvernement y'a accord signé k'a b'u intégrer en même temps yanni intégration cɛ u ka cogoya sɔrɔ parce que 5000 maloyala ko don hali a ka mɛn ko gouvernement bɛ école karamɔgɔ awɔ a ka d'u ma gouvernement k'a ma à partir de la rentrée octobre a filɛ accord la octobre k'u bɛ 50,000 d'u ma ko parce que u tɛ se ka bɔ 5000 la dɔrɔn ka taa fɔ awɔ dɔw ka prime ye million ye école karamɔgɔ dɔw bɛ yen mun bɛ 5000 ta yan'aw k'aw ɲɛsin o ma o école karamɔgɔw dɛmɛni ma aw bɛ na an de kɛlɛ ko article 39 min t'a ɲɛsira yɛrɛ la Kasim jamana in tɛ faamuya n'a ka d'u ye gouvernement ka fɛn min d'u ma c'est pas notre problème an ko harmonisation mais Kasim ni école karamɔgɔw ninnu de jamana sigilen bɛ ninnu de kan parce que ninnu de bɛ togodaw la ninnu de bɛ jamana fan bɛɛ mɔgɔ ba 16 Mali gouvernement bɛ 5000 de d'u ma Mali bɛ ka bɔ kalama école karamɔgɔw do fana olu de bɛ ka denmisɛnninw kalan togodaw la anw de bɛ k'a kɛlɛ kɛ tɔw bɛ mankan na ko article 39 nous on s'en fout de ça an ye min f'u ɲɛna école karamɔgɔ a kan ka sara ka ɲɛ yanni école karamɔgɔw k'u ɲɛsin a ma école karamɔgɔ minnu bɛ université la min ka sara n'a ka fɛn bɛɛ farala ɲɔgɔn kan a tɛ dɔ ka prime bɔ o tɛ wuli k'o kɛlɛ kɛ pour que kalan ka ɲɛ Kasim ni mɔgɔ tɛ foyi faamuya olu yɛrɛ an tɛ foyi sɔrɔ k'a kɔni aw ma an t'a fɔ aw kana d'u ma mais anw ni min sɔrɔla baarakɛla bɛɛ ta ye i bɛ yen tɛmɛna ni kɛlɛ bɛɛ ta ye donc o kɛlɛ bɛ min Zeyna aw bɛna